e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma bi octobre kalo tile 31 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ale ma aw minnu b'aw sigi ni ka anw ka kunnafoni kan ale ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan tɛnɛ fo ka taga se juma ma a waati selen ni a y'aw bisimila Fundamnala bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa no o ye colonel Asimi Goita ye colonel Asimi Goita kɔni charte de la transition o kɔni o réviseli baaraw olu kɛlen kɔnɔna la sa a kɔni ye sɛbɛnfura ni ka bɔ k'a yira k'a fɔ ko CNT ale bɛna bɔ maa 100 ni maa 21 na ka taa yɛrɛ sɔrɔ maa 100 ani maa 47 la Anga ministre mbeno ni ale ɲɛsini bɛ diinɛ ko koɲɔw ma ale kɔni wulila ni ka se kitakaw fɛ no octobre kalo tile 27 tɛmɛni a tali laɲini ye fɛn min sa o de ye ka taga a lajɛ an balima chrétienakaw n'o ye katolikaw ye sa olu kɔni bɛ u ka hiji baaraw ni ka ulu kɛli la a taara ka taa lajɛ a baara bɛ ka taa sira min o fɛ ministre a y'i to o kɔnɔna la sa ani kita maaba an'olu kɔni ye ɲɔgɔn ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko hiji yɛrɛ baara kɔni bɛ daminɛ novembre kalo tile 19 ka taa kuncɛ a tile 20 nata in na ɲinata bɛna ta ka bila mina min kɔnɔna la sa o de ye ko bɛɛ lajɛlen ka ala kanu o ka kɛ I seere ye I ka denbaya ale ni I ka église o kɔnɔna la fɛn min ye san 2021 sirabakan kasaraw sɛbɛnfura kɔni o bɔra sirabakan kasara min ni a kɛra faba kɔnɔna la yan nɔ a yirala k'a fɔ ko maa 300 ani maa 362 de bɛ yen nɔ minnu ni olu tayana sirabakan kasara o la o b'a yira k'a fɔ ko san 2020 ta kɔni kɛmɛsara o kɛmɛsara 26 ni murumuru 72 o de kɔni b'a ni san 2020 ta ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira k'a fɔ ko san 2021 sirabakan kasaraw kɔni olu juguyara ka tɛmɛ san 2020 o ta kan an bɛ taa bankasikaw olu fɛ nɔ n'an taara bankasi an b'an kunda muke ka muke ale bɛ jalasagu o sigida la jalasagu bɛ bankasi o lamini na fɛn min ye dɔgɔkun tɛmɛni ye sa a yirala k'a fɔ musolaka dɔw kɔni bɛ yen ni olu kɔni tun bɛ u ka wotoro o kɔnɔna la n'u tun bɛ ka u kunda dɔgɔjɔyɔrɔ o kan a maa 5 kɔni olu tanyana maa 5 na sa muso 4 ka taga se kamalennin 1 ma olu kɔni tanyana ka sababuya kɛ u ka fali wotoro de kɔni yɛlɛnna mugujugu o kan ni o pɛrɛnna ni u ye o kɔni pɛrɛnnen wagati min na sa den fitinin 1 de b'a la o de sera ka balo an ka finitigilakaw kɔni wele bilalen olu ma u kɔni nana ka na wolomaliw ni ka olu kɛ ka se k'a dɔn mugujugu ninnu donnen bɛ yɔrɔ minnu na ani maa minnu kɛra sababu ye ni ka nin waleya jugu in ale kɛ an bɛ taa Gawo fɛnɛ bogotiginin dɔ muru turula ale la Gawokaw olu fɛ yen nɔ Gawo sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Soso Koyira maa dɔw fɛ sa minnu ni olu ma se ka lakodɔn bogotiginin yɛrɛ kɔni ale tayana a ka joginda la o yɔrɔnin bɛɛ la wele bilala tɔnbolomaw ma olu kɔni sera ka tɛgɛ da maa caman kan k'a sababuya kɛ sigana taara ka olu sɛgɛrɛ k'a fɔ k'u sen bɛ nin bogotiginin ale ka saya la
Amita kai nantara kai amita fatula ale be Hawa Dembaya sigida o la ni dugulama nunu kɔni kɛnɛyaso kura ani ka o sɔrɔ min ni a kulomo karili kɛra octobre kalo tile 27 tɛmɛnen a musaka yɛrɛ tari jɔ sefa wari $31 na min ni baɲumankɛ tɔn dɔw kɔni ni musaka in ale bɔ ni o ye ONG ASIDEF ye. Amita ko kan kibaru la amita Senegalkaw ka jamana o kɔnɔna n'an taara Senegal sa a yirala ka fɔ ko u ka douane maaw minnu ni olu bɛ baara kɛ Kidira ni Dakar ni ɲɔgɔn cɛ sa kilomɛtiri 637 o bɔɲɔngo de do fɛn min ye camion dɔ ye sa ko ɲanamini fɛn kilo 300 o de bɔra ale kɔnɔna la min n'a kun bɛ ka i kunda anw ka jamana o kɔnɔna kan ɲanamini fɛn min yɛrɛ n'a bɛ wele ko cocaïne a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 24 na ni kunnafoni in kɔni dira sibiri tɛmɛnen u ka kunnafoni diso fɛ ko ni camion yɛrɛ kɔnɔna la sa ɲanamini fɛn in kun dogolen do camion dugumala min n'u kun kelen bɛ ka a dugumala yɛrɛ ni ka ale sude u ka fɔla ko kabini san 2019 ma deli ka ni ɲanamini fɛn ɲɔgɔnna ni ka o minɛ fɔlɔ. Ka kunnafoni datuguni Kongokaw ka jamana o kɔnɔna ye Kongo jamana ɲɛmaaw u kɔni y'a yira ka fɔ ko kingali de kɔni bɛ ka banbagaci wale maaw ni ka olu jukɔrɔma don banbagaci wale maa minnu yɛrɛ wele ko M23 o la u y'a laɲini ka se ka u ka lasigiden min bɛ u ka jamana kɔnɔ ni o ye Vincent Kerenga ye Vincent Kerenga yɛrɛ Rwanda lasigiden ye u ye ale kɔni gɛn ni ka taa ka b'u ka jamana o kɔnɔna la sibiri sufɛla la ni kunnafoniya in kɔni o dira u ka jamana marabagaw ka kuma lasela fɛ ni o ye Patrick Muyoya ye. Mali kunnafoni jabaran lajɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ni k'a da aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan n'ala man ka jɔnya mi ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan an tɛ kunnafoni datugu abada n'an m'a da aw kulo kan ka fɔ ko tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya min ni an nana tungarankew olu lafiyali kama kabi dɔgɔkun tɛmɛnen na an bɛ k'a fɔ ye ka fɔ ko tunga lafiya ale ka cité tako filanan baaraw olu daminɛna cité min yɛrɛ ni a bɛ Banangɔrɔnikaw fɛ yen nɔ n'a bɛna kɛ hectare 3 o de kan a terrain feereli olu daminɛna n'i b'a fɛ i sen ye tunga lafiya maaw ka ni cité in na sa a terrain yɛrɛ sefa wari $4,100,000 de n'i b'a fɛ i sen ga la terrain ninnu bɛɛ lajɛlen titre foncier de tunga lafiya maaw u ka numéro ta i ka u wele walima i ka message cuma WhatsApp sanfɛ u bɛ i jaabi k'i tɔgɔ sɛbɛn u ka ni terrain ale la ni terrain baaraw banna kuma min na so jɔli o baaraw fana bɛ daminɛ tunga lafiya nana tungarankew olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen lafiyali kama wa tunga lafiya maaw u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ notaire ale de ka bolo kan n'an ko ma ko seere aw n'u bɛ baara fɛn fɛn kɛ a bɛ tɛmɛ notaire de ka bolo fɛ fɔlɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la.